an la Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo dante foli min na minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi an bɛ spécial bonne année de la spécial bonne année 2021 o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste belebelew de ma artiste belebele star dɔw de b'an bolo yan plateau sanfɛ an tɛna kuma yɛrɛ janya u yɛrɛ b'u yɛrɛ présenter an na Aïssata mais awa jodi ko bɛ cogo di baasi foyi tɛ cɛ yɛrɛ in demandé l'eau direct bi cɛw bɛ yan musow bɛ yan e yɛrɛ ni nisɔndiyalen jɔn de bɛna championnat ta de muso kɔni bɛ côté la yen fɛ cɛw bɛ yen fɛ tɛ dɔgɔya dɛ mais awa yanni an k'a daminɛ fɔlɔ o tuma la e tɛ bonne année souhaité an lajɛbagaw ya c'est vrai mes chers téléspectateurs très bonne et heureuse année 2021 que cette année soit une année de prospérité de santé de succès et surtout de paix et surtout d'amour ala ka coronavirus ta ka bɔ an ka jamana kan Aïssata à toi Nana awa ne kɔni b'a fɔ dɔrɔn bonne année ala ka an kisi san dɔ in ma 2020 ala tɔgɔ fɔli man di e m'o jateminɛ aw mɔgɔw sɛgɛnna sa mais est-ce que a ye min kɛ su la y'o kɛ mɔgɔ tɔw yɛrɛ la animatrice ta juguya la n'a bɛɛ ye tɔgɔ di tan e bɛ concert bɛ kɛ mɔgɔ bɛ ne ka concert la tɛ ne yɛrɛ la i b'u wele t'u sɔrɔ n'aw bɛ ka yɛrɛ kɛ dɔnkilidala ba de ye i animatrice de Nana awa an ɲinɛna an ka invité kɔ o bɛ yan nɔ bon an kini bolo fɛ ne bɛ fɛ an ka daminɛ musow la je suis pour les femmes hein mais awa fɔra ko bɛɛ ka daminɛ ni kini bolo de je pense o kɔrɔ ko sigi cogo ma ɲɛ kɛ d'accord comme e ko ten ok l'honneur aux hommes an la ne fa sori ba anula awa fa ko ten dɛ a fɔra de ko artiste de don bonsoir monsieur Sori o de bɛ bonsoir monsieur Sori ba anula gafu c'est c'est qui il présenter alsana filɛbagaw bon alhamdulillah n bɛ ala fo ka ala barikada ka soli k'a ka ciba ɲuman kan n'o ye Muhamadu ye kisi ni nɛɛma ba ye ne tɔgɔ Sori n jamu ye Tarawele d'accord voilà san Luka oui kuma b'e bolo ok an bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ tulo b'an na nin wagati in na mɔgɔ min sigilen don k'an lajɛ ne tɔgɔ Luka Gindo n tɔgɔ yɛrɛ de ye Luka ye mɔgɔ bɛ yen nɔ Luka production voilà awa san kuma bɛna di musolakaw ma awɔ umu yɛrɛ ye n'ale ka bagabaga ka farin bagabaga t'anw don koyi an de bɛ bagabagali kɛ yan nɔ kuma b'i bolo i yɛrɛ fɔ an ye an bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ani Mali kɔ kan filɛbaga fɛn o fɛn bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ ko Umu Jamu Jara voilà Maïmouna je l'ai dit kɛcogo min na dɛ mun de b'i la sɔngɔ de b'i la namasaw bɛ yan pɔmu bɛ yan zamɛ duman ba yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen 2021 daminɛw bɛ cogo di i présenter ça ok ɲani ka kuma an bɛ bɛɛ fo an layɛlibaga bɛɛ lajɛlen k'an fa fo k'an baw fo n kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yan k'an bɛɛ lajɛlen fo ne Maïmouna Sunuya d'accord ok voilà Aïssata oui awa joli an bɛna na ko timima yɔrɔ de la sisan a sugoromani yɛrɛ kɔni ok année 2020 an bɛ fɛ k'a dɔn artiste min b'an bolo yan nɔ Sori Luka Maïmouna Umu Jara 2020 Sori an b'a daminɛ e la 2020 ka 2020 i bɛ ka tes meilleurs vœux i bɛ ka vœux souhaiter tes fans ton public bon alhamdulillah n bɛ kanubaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an dɛmɛbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan komi 2020 tɛmɛna alhamdulillah ɲuman ɲɛna an y'a fêter ka ɲa parce que bɛɛ sigilen kun don a kan bɛɛ kun bɛ filan la parce que ko in daminɛna sanfɛ de dugumamɔgɔw jatigɛlen kun don mais ala y'a tɛmɛ a ɲina ma basi foyi m'an sɔrɔ an bɛ ala fo ka fanuw fo toujours ka yir'u la u kana décourager n'ala sɔnna artistes fana tɛ décourager an b'an ka baara ta ni fɛn mɔgɔnifin tɛ kɛ foyi ni dɛmɛbaaw tɛ tant que dɛmɛbaaw bɛ an fana tɛ décourager an ka baara la inchallah ok d'accord voilà Sori kuma ɲɛna donc an ka pan an ka na Maïmouna fɛ yen an ka kuma di Maïmouna ma san an b'a kɛ cɛ kelen muso kelen ou bien awa o man ɲi Maïmouna kuma bɛ bolo ok meilleur vœu k'a souhaité an ni an filɛlibagaw ni ka fanu ye tout le monde n b'a fɔ ɲinan san yarabi salo ma diya mɔgɔ min na ala ka ɲinan san diya olu bɛɛ lajɛlen na donc ala ka bɛɛ lajɛlen aminan ko dogoli n'a kɛnɛ ka taa ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya mɔgɔ bɛ sɛgɛn ni degun kɔnɔ yarabi ala ka ɲinan san ala k'u bɔ a kɔnɔ amina c'est ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen minɛ awa i bɛ fɛ ka kuma di jɔn ma san ne yɛrɛ bɛ fɛ an ka min kɛ yan parce que je sens que artiste naani de b'an bolo yan et puis plateau salen don a quoi salen de don quoi ayi tɔ fila minnu m'u présenter fɔlɔ kɔni olu bɛ jɔ est-ce que un yɛrɛ bɛ yan yɛrɛ fɛ b'u jɔ dɔɔni Maïmouna a capella dɔ k'a ye dɛ
Aïe, on va 2021, il faut qu'on ait un show. Maïmouna nanoube baroke ame tolonke nyombe kasorote fe nube baroke ame yeleke nyombe lumbe kasorote fe ngiga ya fakono nima zigiri soyi ngiga ya fa Maïmouna ma e ala luka poro ngiga ya fa Maïmouna ma son sidani kene ya chamana 2020 ala ka ke ere badeni wa ala be sefana voilà kuma be ne revolution o kuma la ba nyona ngi mun ke la ne te ya fa de la en fait ah de mo le kana maliku na foni ay sata ya fama ay sata parce que ta bi bere ta to ma ay sata jolie dunga ya fani on ya fa ça mi sera te meni ah on to seda ma bi bolo ok ameta umujarada il y a meilleur vous souhaiter il y a fan on il y a fan oui be foli di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma bamananw ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ne y'a mɛn artiste filɛbaga de don kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'an ka fanu fo minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔ kan ka tila ka aw yɛrɛ animatrice fo ka filmelikɛla bɛɛ lajɛlen fo san kɔrɔ tɛmɛnen an ye ɲɛga min ala k'an n'o cɛ janya ala k'an kisi a ma ala k'an fama ɲɔgɔn wɛrɛ ma 2021 bɛ n'an donna a kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ kɛnɛya kɔfɛ ala ka ni kɛnɛya segin saba ma merci merci beaucoup voilà champion rêvé wo kon nala Luka Pro champion ay nga champion ya Luka san e fana e ka do fine ok ala ka san wɛrɛ yira na ye salo 2020 mɔgɔ caman tanyana ala ka hin'u la ala k'u dayɔrɔ sumaya tiɲɛna artiste sɛgɛnna 2020 na bɛɛ sɛgɛnna mais artiste de ta jɔyɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que an tɛ taa jigiyɔrɔ la an tɛ voyager an caman ka voyage tiɲɛna donc 2021 ala ka san jana ala ka coronavirus ta ka bɔ yen car an bɛɛ an bɛna ko nɔgɔya ala k'an bɛɛ an bɛna ko nɔgɔya merci merci ça c'est ala k'an bɛɛ lajɛlen hamina ko bɛɛ nɔgɔya sorry bien bien tu sais awa be se ka awa ibi fe ka fa ko min koloko da sorry akapila do ifana ka akapila do ta de parce que en bala 2020 na ire a foto comme sans mo to mi kata andu mo mo an sera cho parce que do ire a ke Facebook sans fait ko ni 2020 na isera ka 2021 iba se ka CV la parce que ni mo mo ni ta bara la ko ba fu shi be karzala de oui tiens akapila do kai Aïssa be me jigre la sa tunfinelo okay angado fuiti twa chuwela koko fuiti twa chuwela mana miri sorine malami 2020 masake bao chamantaruda kutogotigi chamantaruda kuchama fana kabara uchiena ko kalamase ga 2021 itaja temine ariti sukana toroi maliende shikana de kunyenina yala alagabana imba yala gabana imba masake uyo tinye fuiti twacho yala tinye fuiti twacho yala n'est-ce pas hein ok oh Rébi tu comme là côté c'est un peu calme là sinon alors nani nyongo soro la ateta ka soro anani be ma dongni da doba bla doba ta me shala akalo show ban ayo show ay ça je te donne le mail ok d'accord awa mais awa ka toro le kadni toro le kadni est-ce que alega konu mancha mai yoro iko ko dongni kuntige de ni ne kadi zena ta ikake jamanta bai ore kada micro bi jaman jani kada demain dongli
ale bɔra ka kuma min fɔ k'an b'a la de fɔ fo fajiri kɛlɛ man ɲi dɛ kɛlɛ man ɲi ko n'anw ma ɲɔgɔn faamu de an ka sigi ka kuma k'an ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ka nana dunuya ma u bɛ kɛ fala ye kɛlɛ man ɲi fɛn caman bi kɛlɛ kɔfɛ kɛlɛ man ɲi dɛ banajuguba kɔfɛ kɔngɔ bi kɛlɛ kɔfɛ de ala man sɔnna sijan ni kɛnɛya la ala ka kɛlɛjugu nagasi fɛn caman bi kɛlɛ kɔfɛ maɲumako kɔngɔ b'a kɔfɛ banajugu b'a fɛ maɲumako saya b'a fɛ ala man kisi la 2020 jangaro ɲɔgɔn ma surasi minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la yarabi ma ala ka hinɛw la anw minnu bɛ yan ala ka ɲa k'an ta don kɔnɔ hali bi ala ka dɔ fara kɛnɛya kan kɛnɛya bɛ se fɛn bɛɛ la fɛn tɛ n bolo fɛn tɛ n bolo walayi n'i man kɛnɛ o ka jugu n'a bɛɛ ye fini ɲuman t'anw halala ye sabara t'anw halala ye bana de ye halala ye ala k'an bɛɛ kisi halala ma kɛlɛ man ɲi dɛ kɛlɛ man ɲi sa merci awa nin bɛɛ de jara an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ min ta ka min bila awa champion ala i bɛ i concentré ya n'a fɔra Luka dɔrɔn ne hakili bɛ jigin dɔnkili in de la awa jarabi sɔn ka di fɛnɛ dɛ kojugu e k'a daminɛ ta de o tɛna da e tɛ Luka ka o dɔn Luka dɔ wɛrɛ da ok i komi jarabi sɔn filanan banna aya an tɛ mɔgɔ lamɛn dɛ ayiwa kana awa kiri yan dɔrɔn an tɛ mɔgɔ si lamɛn nin ko in na yan ko to ko ale la kosɛbɛ ok Chéri bɛ mun de fɛ ne kelen ta ne jarabi ni bɛ mun de fɛ o fɔ n ɲɛna Chéri bɛ mun de fɛ ne kelen ta ne jarabi ni bɛ mun de fɛ o fɔ n ɲɛna ne tɛ foyi fɛ ne jarabi ni ne b'i fɛ ne kelen ta ne bɛ e de fɛ ne jarabi ni ne b'i fɛ ne ke ni y'a mɛn hinɛ bɛ deli la wotoro fali o dun tɛ deli dɔn ni y'a mɛn hinɛ bɛ deli la cɛ dala misɛnmuso olu tɛ jeli dɔn gangan i k'i cɛ bonya gangan i ka lɔfu duma yira la gangan i k'i cɛ bonya gangan i ka malɛ duma k'a la a bɛ k'i fɛ. 2021 s'annonce très bien avec ayo kona denmisɛnninw tiɲɛ o dɔrɔn de jɔrɔ bɛ ne na anw denmisɛnninw an denmisɛnninw kɔni an tɛ ko caman kalama ok yala sisan awa ne bɛ fɛ ka question dɔ de poser Maimuna ni Zigiri Sori kun u fila quoi Zigiri Sori e bɛ Maimuna ka dɔnkili lamɛn awɔ ne b'a lamɛn i b'a bɛɛ lamɛn n bɛ caman lamɛn d'accord sisan nɔ e bɛ se ka jumɛn de fɔ an ye Maimuna ka dɔnkili kɔ dalenw kan a ka dɔnkili bɛ cogo di en fait alhamdulilayi a ka dɔnkili taabolo ka ɲi kojugu parce que manamanakan t'a ka dɔnkili la a ka dɔnkili bɛ ladilikan ye franchement ne bɛ se k'o fɔ a la voilà critique dɔw fana t'i bolo ka lase a ma critique n'a fɔ genre ni fɛn minnu bɛ yen n'olu fana ma ɲi ka fɛn pour que a ka améliorer davantage bon alhamdulilayi n bɛ min fɔ a ye dɔrɔn toujours a bɛ jar min kan toujours a ka continuer n'a ye a ka baara ɲuman kɛ toujours a ka fɛn fɔ fɛn bɛ mɔgɔw bilasira fɛn bɛ kɛ hadamadenw ma ladilikan ye toujours a ka continuer n'o ye n b'o de dɔn a ka dɔnkili la merci beaucoup ok ne bɛna question min poser o ye a bɛ aw bɛɛ lajɛlen de concerner a bɛ aw bɛɛ lajɛlen de concerner pardon ne ko an bɔra 2020 on laisse tout ça la même 2021 artiste comme o mɔgɔ naani bɛɛ b'an bolo yan bi a bɛ se ka mun de fɔ artiste ni ɲɔgɔn cɛ rivalité la a bɛ se ka ladilikan jumɛn di 2021 na an ka taa ni o chemin que tout soit clean quoi an ka daminɛ 0-0 la mais awa yan'u ka kuma daminɛ mais artistes fana dala gese fɛn dɔw ka fali i bɛ dɔw ka kɛlɛ mɛ kɛnɛma n'i y'u ɲininka foyi tɛ ne ni mɔgɔ cɛ o fana sera falen dɛ an b'u sɔgɔbɛ o fana ka dabila 2021 na ou bien o ka dabila pewu ni min bɛ o ka fɔ a banna an journalistes ko bɔ télé la diɲɛ ko lakali n'o de fana bɛ sigi diya ou bien de awa ok Umu Jara an bɛ fɛ k'i ka impression lamɛn Mali artiste Mali
artiste en général on kana jeliw tout artiste en général donc ala rappeur ou ba voilà ben fait micro ta ka dongli da rivalité min be no muni la e bisa la dilkan jumene di 2021 conseil John clair et précis ite wala bamananga fanala voilà et rivalité snaya mali snaya me mali snaya te aussi ça concurrence jugu ba mun be artiste ni ñogon ci rappeur ni ñogon ci fa de ya jugu voilà c'est quand la dilkan jum tous les artistes oui voilà quel c'est ka dakuru ni wala ma juste ben kuma kan jumene fo ka nyeshuma wala sa be ka se ki ka tata soro ika kuma na exactement bon beka politika biribiri aga no mo ma to ko be to refe o c'est vrai no te ni mo be malia ko kono do de jonation no te ala be ni ka dongo di amakele ko mo soriye ni ebi ni ne ko ne to e mesa maimune ne dogoni avec ami fo ni ne ko ka tebe ma mesa bo saninga akay rival ka critiquer ou bien ka to ka fait na e minke domino ma nyamba wole téléphone na batan chew sirafle mayina yende fo amanya kana ni fo ni mayni yoro la nimbla kelo kele ba kono ayre de ka kele yindeno parce que anjole na sona e ko e kala me mo gore kana lame ala te mo kele ngamade donc fanga do ko mo bi cliquer mais tu sais qu'il devient cliquer ani minke an fana ka korondo wi do fana ba sanfé nolu fana ko ko merom na bi ku to be salibe no ta be kew rivalité te ne mo ko jonu soni la ngoni me mi fo adonata borata bega barake c'est vrai e ga wolo liga ba ko artiste u bega nani u halala album kelengele waltate ora le bina do mi c'est vrai o de be kanse c'est vrai ame minge mana kan frango ke barahi luka be sijo babulu suyate o luka ne be fe gani fe ni kuntige nyamba da fanyo ko fe abana ne konte critique li fe parce que ne critique dron al ni yoro ga jameti no fe mais critiquer li il faut critiquer li juma genre al ni ko do ke faut pas ni do ke ni mo ko ya fi fene pour que la sera da fene mali ou bien critiquer li na fi fana parce que kulo kuna di fana be la delikame kuna di be kuna ngobe mo go do be ateka te fo ay koy ale ayere wolodi wale ka korani dugukolo parce que ni aramaden koro yere bolo ka teme dugukolo ka ti la delikame no te aramaden jongo jo ni be fe ga sanga so fi ka mo di so i be se ka mo do so abe mi fi tiere tala i ba mini i be do fana so i be do fana fini ngolo ni bala i be nyugala abe la delikame fi ma wori ka sini fi ka mo lame mo te ke foye i fe encore do fana be olu be la du se ka lame parce que kulo kuna lute ame ala de la kan so kulo kuna de la ala bravo kumanyana bitay mama mo de la son ebe fega ebe luka ka son morceau la mer iba ka morceau la mer nya ka morceau la ya dong de dato we voilà si ça no mo ne be e bolo ka fo luka e aka dong ni kecho ka aka dong li tabolo ka dia bon luka ka dong li ka ne parce que dong li luka be dong li da to ni dong da la bawde ba do donc de la fitinu ta donné parce que do be se ka foko luka be dong la ka voix ko salenu or que normalement donc te concentration luka ka dong li takabulu kay parce que abaga voix caresser de kada aka voix be caresser na be na ni mélodie bi jigé o de be na ni hine ka do do sukuna aka dong li takabulu kay na kuma yimba fa ngolu ka ni romay jara aywa anga tekara kuma ni voilà awa kuma bi bolo c'est ça amena ta sori la question que les et bon alhamdulillah question en jara ko jugo ambala bi ni mi ma fo bi o ti fo do bon artiste ko fa de aba ndron ne kon ba ke mi ndron il mi soro musique kono i dai abi mi ndo eto don i dai bi se ka do soro kono ereti mi ndo mais mi soro musique kono ne tara ka ti i yere bla oni sanche abi keno kenaga eta bunya
e b'a yɛrɛ kɛ kɔfɛ mɔgɔ ye e dun y'a sɔrɔ a baara kɔnɔ a bɛ min dɔn a b'o fana dogo e la bon e bolo e bɛna kɛ cogo min na i kɛ man di ten kɔmɔgɔ k'i yɛrɛ dɔn kɔmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ k'i yɛrɛ dɔn ɲɛmɔgɔ ye ala de bɛ bɛɛ sɔn dawula la n'ala ye wagati min d'i ma n'i sera a minɛ ko la ka dɔnkili sɛbɛnw da min bɛ ladilikanw di hadamadenw ma dɔnkili tɔgɔ de ye ko ladilikan dɔnkili tɔgɔ de ye ko leçon parce que i bɛ min bɔ i da gabakuru de don n'i y'a fili i tɛ se k'a kunbɛn bon n'i y'a bɔ i da i jija kana mɔgɔ critiquer kana don mɔgɔ ka genre kɔnɔ kana na mɔgɔ tɔɔrɔ min ka fɛn bɔ i da min bɛ don hadamadenw gasi la tu i ka genre in kɔnɔ min b'i di hadamadenw min bɛ jatigiw sama ka s'i ma baara kɛ ni o ye sinon e bɛ nin critiquer bi ko parce que nin ye tɔgɔ sɔrɔ ou bien e b'i to dɔnkili la i bɛ fɛn fɔ fɛn min bɛ i yɛrɛ ka faniw tɔɔrɔ o de bɛ na ni adamaden artiste yɛrɛ ka ko gɛlɛyali ye mais n'i kuma cogo dɔn ka i ɲɛmɔgɔw dɔn k'i mada ka sabali a ka ca ala fɛ an mago bɛ laɲini min na an b'a bɛɛ sɔrɔ ne kɔni kuma de bɛ na Zigiri Sori, merci beaucoup. Comment ɲana donc awa e bɛ fɛ an ka ko kɛ cogo di sisan tɔ tora belebele ka belebele an filɛbagaw a y'aw sɔgɔlen to mali kunnafoni kan surprise bɛ ka na de ne y'o de fɔ aw ye n'aw taara yɔrɔ wɛrɛ dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye ko bɛ yen dɛ awa an ka taga ok u tɔ tora min ye sisan mali kunnafoni fasa kɛ mais awa e ye question min fɔ Maimuna ma kuma o la dɛ Maimuna o bɛ na Maimuna n'olu ka flash ma kuma o la donc a cappella bɛ na sisan e yɛrɛ t'a to ka boisson min k'u lafiya dɛ ka boisson min yan ayi u kana boisson min Sori kana boisson min donc e bɛ fɛ o bɛɛ de ka don i y'a dun i m'a dun fɔlɔ an m'a dun ayi m'a dun a bɛ fitiri de dun quoi fitiri kuma an m'a dun quoi i y'a mɛn k'u b'a dun ça veut dire voilà mais a bɛ n'a fɔ namasa tilala ye namara kɛ dɔ ka ca ni dɔ ye ne yɛrɛ de bɛ la bana mun ne ta ye ayisa ni yɛrɛ ma bila yɛrɛ k'aw ka dun a ma bila yɛrɛ k'aw ka dun aw b'a filɛ dɔrɔn a bɛ kɛ tabali dɔrɔn de fɛ i m'a ye aw t'a to aw bɛ taa k'a to yan anw yɛrɛ baarakɛlaw an m'a dun dɛ ok sans plus tarder a bɛ a cappella an bɛ fɛ a cappella iso awa kɛ voilà ne yɛrɛ tun n'o de propose musow bɛ a cappella kɛ ka mali fɔlɔ cɛw la ka fɔlɔ cɛw la an b'a labɛn fɔlɔ muso ka labɛn tɛ ban ayisa olu ka u ka fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ quoi aw ka essayer ka duman dɔw gosi an bɛɛ duman aw fila bɛɛ ka a da ɲɔgɔn fɛ ou bien an ta kɛ cɛ kelen ni muso kelen ayi Sori ka don Sori ni donna i kana bɔ olu ka bɛ don k'i sɔrɔ yan o la e yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka don nka n'u ka sɔrɔ ye kɔfɛ Maimuna bɛ don kɛ e yɛrɛ sɔrɔ yan k'a kɛ ten Mayi bɛ don ayi Umu bɛ don me labɛnna mali kunnafoni nana ni hɛrɛ ye mali kunnafoni nana ni hɛrɛ ye a bɛɛ ni kelenya a y'o sabati ladili kuma a y'o sabati o bilasirali a y'o sabati bɛɛ ni kelenya a y'o sabati mali kunnafoni nana ni hɛrɛ ye ala k'aw sɔsan jamana kunnafoni jamalu ala k'aw sɔsan jamana walayi sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala ko di kanubagaw ma kunnafoni aw kɛra lolo ye kunnafoni aw kɛra tare ye mali ye kunnafoni aw kɛra lolo ye Amadia ayi mais ma bande Luka don luma do ay bon ay aw ko kɛ quoi aw ka fɛnw ye ne ta ye fɔli a kɔrɔ quoi ay Luka na mare me be ala ok Jaramuso an ka taa fɛ grand sœur de Valaya an ka tɛmɛ n'a ye ale yɛrɛ de kan ka nin de a kɛra lolo ye muso bɛ den tɛ kɛ lolo ye mali kunnafoni ana muyira sanna lolo la kunnafoni ɲuman b'aw fɛ n'i bɛ fɛ ka émission d'uma suivi f'i ka na mali kunnafoni na a diyara anw ye an sewara a diyara anw ye wa ɲagari la a diyara anw ye a dun diyara Umu Jara ye wa sewara a bɛ ni ma Maimuna a bɛ ni ma
sori abenima yo luka abenauma animatrice lu abenauma cameraman nu abenauma technicien memi abenauma kono kulu jele ne bebi unu te sansoro ni juru fanate malikuna foni alamo masayala Ok, toujours sur Malik Nafoni Web TV. Ame foligan la c'est Oumou Sidibé, Madame Jean-Paul Kerengela ne bafou. Aleni Ibrahima Kone Asileme Espagne. Avant suit émission na Kosebe ni spécial bonne année 2021. Ame foligan big up à vous. On nous va faire Malik Konani Malik Koka. Surtout les Maliens de la diaspora. Nous va suivre Kosebe. Maintenant, arrêtez même. Am tani fanji mai sisa. Awa. Am koni na yana na yebi fanga ko keto wodi. Ale kon me fanga mi gesa, am be kana dongo ya yorona. Parce que émission bana ka ba te fa ko blaka taw. Donc on a que concours d'ancien madame à l'épée. Kanga yambla. OK, ame foli ke Rukia Koni ale tunte mena plateau kan. Ame akoma ale fana tukanga an la soriano me amasika na abama ngene ama foi alaka noko yake Luka slat me fero kia kana nga fangli abeto kodi ni la mer na benan la mer ga banay wa gelen ko alaka la mer no ko ya alaka farsi gaire ma amina ya rabbi alako do omne amin ame do ke alaka angam sukuru baka banano ga amina ya rabbi bampu amina sona. Ok, merci. Comme on a fait une émission pour dire là, artiste ou bien clôturer. Ni comment c'est ça, oh baby, c'est qu'à donc les tour à tour quoi, juste pour clôturer quoi. Juste même avec quelques mots. Juste nous comme donc les. Ben non, madame, oui, qu'elle a fait les c'est qu'on a choqué. Donc. On a là. Voilà, on a souhaité tout ça. On est en train de so. Donc c'est. Attends, ça va. Ayadam. Comme on a fait une émission pour dire là, spécial bonne année 2021. On a un artiste ou un show là-bas ni d'Okani, on a une émission clôturée ni oui. Sorry, à toi l'honneur. Ko foi makanumbo, chomeni daga, foi ti kanumbo. Kiyama sigile men duzugo ganuma. Ambila me baufo, aka kulo majola, ka fleli baufo, aka fileli la. Au kayafa, yala. Ala kausa ko veke, foiti kanumbo. Chomeni daga, chabala ngulo munume musofu koke, musote bugo fenye. Ni yakanu iba nege. Yo. Chocolat. Nege. Foli katron, ali bisa ka gara puyo. Nta gara puyo mageri. OK. Ne ben tage kumai. Nga foli be be mo klubana. Ani mo sigile no banaje. Nga foli be be nga foli we teleso mo cameraman ani aw yere. Ani artiste yere. Ana nga manajo. Nga foli be be ala ka sanwra irana. Ala ka iran shitigila. Nya foto nu kuma damnena. Ahamina ko. Fen mo hamina ko ni sira nyimado. Ala ko duma. An be amina ko surtout en artiste. Ante fe ka jigi. Ala ka mbeyele. Grande dame. Aywa, comme émission na c'est à Kujabarama. Donc c'est ça là, on fait on a show là bani kan. Kamera jomuna. Ani sina ka cheni dongli ka dongli fitini acapella fitini ke doro parce que na wo fana ku cheni akodo wu ye dans émission là na raso. Anta dam nani on star ba re fo. Nei. Star ba. Les stars.
kana sariya da nga sariya ko bay ay ambe staru de oh ima on fene gra star yo no fe ni wi kanyu manke hi kana décourager ngoni mogo ma doye foroba alaba doye nyumanga ka do mai alimana sanu ni nyumano malimala alimani yere kuni jugula mogoma jamo tinti jufala yala nyumanga gaduma yeah la ilaha yeah oh dear sijani kene ala kanso si konto ala jana ni ala banso si jana aka kene afaraka no teni ala yiso si jana na mi so kene si jante mune bo ala manso na kene ada an kanu ba an ga foli ba wiye ka damine mali kono na fo mali koka ni ame artiste ba fle baga ba de bila artiste ala kanso nyina kontara chamana ala kanso 6 chamana ala kanso bonyani karama chamana ni ala be dawla de makakla kan dawlantanya ama deli ala fe ala kanso dawla de la ana majina sabali merci okay nana barola mai nana baria barola nana barola mai munana na sindia barola ubeje kelena mo beje samara kelena ngamo tije dagana mo ni mo maje dagana wane bendagana arete subudagana alimentiri sudagano nite mo kono yede dagano malik na fulina jabako amboraka anga staru lame ka luka bonani suetain wa kera jara sana ça s'annonce très bien chez les artistes OK contrat chama bisoro na la solo succès chama bisoro la to yere be ke tama parce que staru be segi kana ya tukuni na la solo zigri sori traoré luka prod jara mais mena sumu olude tumambolo bi et bonne année 2021 non donc ame do okuye ala ku volume o gabara la ala ka coronavirus in takabo anga jamana ala sa bela jelinga se ka barake paisiblement okay awane akilla anan fleli bagobe ani ko indi rasa wani mina ke sababu e kanyana fi mo ko chamana donc ola doron amba foyi akau sokonin to malik kuna funi point tv la ko be kana lere chama ni fitini doron ni ko bawre be la be ni mambulo o kumana ama fuye akambe wati bye bye